ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ikomi kabisalo an y'a laada sigi ani denmisɛnninw ani denmisɛnnin bangebaaw ani aw yɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan seli ɲɛkɔrɔla la seliba ɲɛkɔrɔla la an bɛna denmisɛnninw ka selimafiniw d'u ma nka ɲinɛnta in ani san tɔw ta tɛ kelen ye k'a bɛ taa salon na fo ɲinɛ an b'a kɛ k'a bɛn a bɛ fɔ mun ma 16 juin juin kalo tile 16 juin kalo tile 16 o ye farafina denmisɛnninw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'aw hakili b'a la o juin kalo in a bɛnna ni denmisɛnninw ka muruti dɔ de ye Afrique du Sud ni o kɛra sababu ye farafina OUA mɔgɔw n'u ye luwaw ta ka denmisɛnninw ka droitw sɛbɛntiya donc san o san farafina jamana bɛɛ u bɛ nin journée kɛrɛnkɛrɛnnen kelen u b'a fêter denmisɛnninw kosɔn donc n'Ala y'a kɛ anw ta fɛnɛ ani seliba surunyala ɲɔgɔn na an b'a bɛɛ kɛ fête kelen ye a fête na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan an b'u fara ɲɔgɔn kan u n'u bangebaaw denmisɛnnin minnu b'an ka programme kɔnɔ olu b'a la nka denmisɛnnin wɛrɛw fana bɛ na u ni denmisɛnnin minnu bɛ ɲɔgɔn ye pour que u bɛɛ ka don ɲɔgɔn na parce que an ka programme na i b'a dɔn ɲinɛ an ka denmisɛnnin kɛra denmisɛnnin 200 ani denmisɛnnin 50 nka bi ta in fɛti denmisɛnnin minnu bɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ ani denmisɛnnin minnu bɛ Bananzole dugu kɔnɔ an y'a destiné olu de la kunun ɲɔrɔnkaw y'u ta kɛ bi kayikaw b'u ta kɛ kɔnakaw ni sebarikaw olu fana b'u ta kɛ nin tile 2 in na u bɛɛ bɛ fête la an ye selimafini d'u ma selimafini an b'a kalasara d'a kan pour denmisɛnnin kelen o kelen an bɛ cadeau fana d'u ma ka fara kan u k'u ɲɛnajɛ n'o ye donc n'u ye bi tile kɛ tantɔ sisan an bɛ dumuni d'u ma u bɛ tile ka dumuni kɛ u bɛ tile ka ji min nka o dɔrɔn t'a la a caman bɛ yen ni nin ɲɔgɔn sababuya tɛ mun ye jardin zoologique ani mun ye parc ye u t'a y'u ɲɛna an bɛ fɛ ka nin occasion d'u ma u ka taa jardin zoologique la u ka na parc la u k'u yaala u k'u ɲɛnajɛ diga k'u fana ka ɲɛnajɛ dɔ ɲɛ donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi o de la. Mana vraiment ne taa ni kuma yɔrɔ jan foli ni tanuni de don ministre ko k'a fɔ aw ye Zakat Foundation n bɛ segin kuma kan ale de ka kuma don sabu a ko ma ko ONG ka ca baɲumankɛtɔw ka ca nka tɛgɛfa bɛ min ta kan o ye Zakat Foundation ye a bɛ fɔ ka da kun min kan kunfɛ kumaw tɛ an denw ni an mɔdenw de filɛ nin kɛnɛ kɔnɔ nin dɛsɛbaatɔw b'a la an bɛɛ y'o ye yatimɛw b'a la falatɔw b'a la ala bɛ ka minnu lajarabi ni lujura ye bana ye olu b'a la nka tamasiyɛn kelen sabu ka da kan bamananw ko ɲɛkili a bɛ fɛn caman ye nka a t'a yɛrɛ ye ni fɛn ma fara a kan n bɛna yɔrɔnin dɔ fɔ a k'o tɛgɛrɛ b'a fɔ Zakat Foundation kunna u ye bi ka baara min kɛ u b'a la ka baara kɛ ni jamana ka sariya sunbaw de ye munna an den minnu filɛ nin ye an mɔdennin minnu filɛ nin ye a cɛman n'a musoman yali aw y'a ye ko Zakat Foundation ye wolomani kɛ dɔ ka diinɛ na wa aw y'a ye ko Zakat Foundation ye wolomani kɛ dɔ ka taabolo la wa aw y'a ye k'u ye wolomani kɛ dɔ ka dacogo la n'o ye kɛra cɛ ye kɛra muso ye wa wala ni de hakilila ye n'an ye nin kɛnɛ in kan kojugu tɛ c'est pour que ka an ka témoignage an k'a kɛ en l'endroit de madame la directrice madame Kulibali an b'a dɔn ça fait longtemps que ani Zakat Foundation an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ caman n'a dɔn mais aw kɔni b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ min kɛ denmisɛnninw ye a bɛ min kɛ falatɔw ye a bɛ min kɛ setantigiw ye vraiment fosi t'a ye k'a sara dɔrɔn k'a fɔ a ma ani ce ani barika. Vraiment Zakat Foundation ye organisation min ye kabini san caman ne n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma u bɛ ko o ko la aw ye fɛn o fɛn fɔ ne b'a sabati parce que a bɛɛ kɛra ne ɲɛna donc madame Yaye min filɛ nin ye kabini bi tɛ ne n'a bɛ ɲɔgɔn bolo nka hali bi ala k'an kanu don ɲɔgɔn bolo aw ni ce aw ni baraji n'a dɔn san m'aw bali ka na fiɲɛ m'aw bali ka na aw ni ce hali merci beaucoup.